i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲa APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye avril kalo tile 22 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an bɛ taa min ye Tumutukaw fɛ ye. Tumutu délégation spéciale maaw olu bilara baara min na kalo 9 kɔfɛ u ye kimɛli kɛ. Million 63 de kɛra ka tɔnɔkan tɔnɔ ye. Kalanko ta nasira fɛ san laban kalanko bɛna gɛlɛya fala ye. École karamɔgɔw ka lafasajɛkuluw ye sɛbɛnda ministériso la n'o ye baara ministériso ye. Tile saba baara bila ka sababuya k'u ka licence ko in ye olu b'o wulikajɔ o boliboliw la yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min. O waati kelen na sa kalan bɛ ka kɛ denmisɛnninw kunna min ye Burɛmukaw fɛ ye. Denmisɛnnin minnu bɛ n'olu somɔgɔw y'u sigiyɔrɔ bila yaasa DEF o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na o kalanw bɛ ka kɛ olu kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Kucalakaw ka dɔgɔfiyɛba n'o ye sɔrɔ dɔgɔfiyɛ ye ale bɛ senna a kan ka kuncɛ ni kalo tile 26 nka fɛɛrɛ in a diyara maa caman ye. Kebaw ka dugu n'o ye Kita ye k'u bannen don ka TDRL sara dɛ. Kɛmɛ saradala 15 o dɔrɔn ne y'a sara. Maire ko k'u bɛna n'o don du ni du ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nafa min b'a la u bɛ se k'a faamu cogo min. Yirituru ekɔliso 2 la Gawokaw fɛ yen an n'an da don o la min ye Sambo Kunba ni ale waliyakaw ka diinɛ maamafalenba ye ale ka ziyara baaraw kuncɛra waliyakaw fɛ yen. Temena no o bɛ Kokoropo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro marabolo kɔnɔna na olu ka toguna san 100 ɲɛnajɛ u y'a kɛ fala ye nka baarita de fanga bonyana la kosɛbɛ dɔgɔnɔw u ko kɛnɛ kɔni ko a sigili a diyara kosɛbɛ. Min ye Muazu Sise ye kunungo ale ye baara ta a ye dantigɛli kun fɔlɔ min kɛ an na o da aw ma nin kibaruya in kɔnɔ min bɛna na walawala min ye Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ o fɛ bi sɔgɔmada in na. Falaye bamananw ko ni maa min kɛra hɔrɔn i ti ngalon tigɛ n'i kɛra hɔrɔn ye i ti janfan kɛ wa n'i kɛra hɔrɔn ye i bɛ layidu timɛ. Bamanan kelenw ko yɛrɛ wolo ani jamu bɛ wolo nka ani tɔ ti wolo Falaye. Sɔgɔmada in na an b'an dugu dɛgɛ ka taa min ye Asie continent kɔnɔna ni Europe continent kɔnɔna na Falaye. Ukraine ko tɔ bɛ ko la a fa fɛ hali bi Falaye. Basa sigiɲɔgɔnw olu t'a dɔn sogo ye n'o tɛ buni b'a yɛrɛ la o koro minɛ wulu kɔni a fana soma bɛ na duman kɛ kuma dɔw la koyi. Ukrainekaw ka wasaden dɔ bɛ yen n'o ye Zelensky ye ale y'a yira sa k'olu ye bugubugubani 2 kɛ ka taa se kilomɛtiri 100 fo kilomɛtiri 204 ma Sangolo la k'a lajɛ min ye u ka kow ɲɛ bɛ cogo di sabula o fana bɛ fɛ k'u fari foni sira wɛrɛw fɛ. Nin kibaruya in sinsinna ka lakɛnɛmaya
u ka jamana service de renseignement maaw fɛ n'u ka ministre bɛ jamana ni u ka jamana ka lakana ko kunna fala ye kabi kɛlɛ daminɛna ko Ukraine bɛ nin labɛn in na min ye nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sankolo la kɛlɛko ta nasira fɛ ka misiliw lajɛ min ye misili minnu bɛ ale ni u ka tactique yɛlɛma cogo Ukraine y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛ senna olu bolo fala ye o waati kelen jamanakuntigi n'o ye Zelensky ye ale ko min ye nucléaire baaraw ye ko maaw kan k'u kɔkɔrɔma bɔ o la k'u kan k'o ye k'o to yen k'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɛ yen o baaraw bolodalen don wa maaw bɔ o baaraw la kabi kɛlɛ daminɛ fo bi min ye Zelensky ka kuma ye a bɛ maa bila k'i yɛrɛ ɲininka bɛnkan min sɔrɔla Budapestkaw fɛ yen san 1994 san yalama k'u y'o fili o kɔjala kan wa o min b'a yira sa k'a fɔ ko nucléaire ko maaw k'u mabɔ a la maaw ka farati a ko la nka min ye Zelensky ka kumalaselaw ye u ko fili kuma don ka b'u ka jamanakuntigi yɔrɔ maa wɛrɛw y'a yira k'a fɔ ko fili kuma tɛ sabula min ye maa mafalenw ye sɔrɔdasi kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min bɛ yen n'o bɛ senna bi ka kɛ ni nucléaire ko ye ko an bɛ ka jɔ min ye Ukraine na fala ye a fana bɛ k'a ka labɛn kɛ dɛ san 2024 o utu kalo la u ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka sɛbɛn dɔ bɛ yen ka bɔ u ka wolomasiri tabaw ka minisiriso yɔrɔ o nana a yɛrɛ sɔrɔ nbɛda kan maaw ko sɛbɛn in k'a porokotor'u la fala ye maa mafalen wɛrɛ bɛ yen o y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn porokotolen tɛ dɛ nucléaire baara a mugukisɛw lajɛli a marifakisɛw lajɛli a bɔmu o sigili sen kan ko hali n'o y'a sɔrɔ Ukraine jamana ɲɛmaw y'o o nkalontigiya k'o tɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo si la minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'o tun b'u ka wolomasiri tabaw ka gon kunna n'o ye Alina Furlova ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn in ma n'a yɛrɛ sɔrɔ ten nbɛda ka dɛ fala ye ko lakɔrɔbɔli don k'a lajɛ maaw bɛna min fɔ ka kɛ ni Ukraine ka nin baara cɛjugu ninnu kɛli ye bi n'a bɛ ka wulikajɔ se d'a yɛrɛ ma ko sabula a y'a jateminɛ k'a fɔ Amerikɛnw ka dɛmɛ mana na dɛsɛ u la don o don nanzaralakaw mana u bila don o don yaasa u ka se k'u jɔ u kolo la o la bɛ ka nin baara ninnu kɛ kabini kɛlɛ in daminɛ n'u ni Irisi bɛ ɲɔgɔn na o la sa Ukraine bi na maramafɛnw olu dilanni sira fɛ bi na min ye nucléaire dilanni sira fɛ fala ye k'a minɛn dafalen bɛɛ lajɛlen bɛ Ukraine bolo koyi maa tɛ jɔrɔ min na k'a fɔ ko sigana bɛ min na min ye mugukisɛw ye min ye marafaw ye arajo min bɛ n'o ye u ka radiologie baarakɛlaw ye ko Ukraine fala ye diɲɛ jamana minnu bɛ yen n'olu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye nucléaire yɛrɛ dilanni n'a minɛn na a sogololi la fala ye o jamana 11 Ukraine b'o la koyi sabula uranium o min bɛ kɛ ka nin baara in kɛ o bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ Ukraine bolo wa minɛnw n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo wa fɛɛrɛw sirilen don a fɛ bi min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o b'a bolo min bɛ se ka baara ninnu kɛ sabula Union soviétique b'a 12 fili la tuma min olu tun bɛ baara kɛ ni minɛn ye ka nucléaire sigi sen kan fala ye k'a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Ukraine bolo o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fana fɛɛrɛ min bɛ yen n'o ye ka bɔmu dilan sa n'o ye bɔmu yɛrɛ ye min ka jugu ni bɔmu bɛɛ lajɛlen ye ni dɔw k'a ma ko bɔmu nɔgɔlen k'a bɛ kɛ maaw ɲɛna ko Ukraine b'a kunfɛ k'a t'a kunfɛ dɛ a ka baaraw a ka wulikajɔw a ka cɛsiriw a kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen dɛn uranium na sabula o uranium min o ɲɔ ɲɛlenba de bɛ a bolo n'o o ɲɔ ɲɛlen kelen bɛ ka ɲini bi Iran fɛ k'a di Amérique ma dɛ k'a tonen bɛ ninnu bolo min ye maaw mago tɛ minɛn minnu na kɛlɛ fɔlɔ minnu ni kɛlɛ filanan minnu kɛra yɔrɔ minnu yirala ko maa kana se olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Chernobyl ye fala ye Chernobyl ale ye dugu ye sa yakili tɛ fɛn fɛn la ko bɛ se ka kɛ ka diɲɛ ci bɔmu dilan o minɛnw dogolen don o yɔrɔ la ye a tɔni bayirika nka yɔrɔ in latigɛlen don k'a yira sa ko maa si kana se a kɛnɛ kan a dun a bɛ Ukraine ka yamaruya kɔnɔna na dɛ ko tuma na ɲininkali jumɛn bɛ yen bi Ukraine sera k'a yɛrɛ bɔ nin ko in na cogo di maa min bɛ k'i bolo jan nanzara jamanaw ye su ni tile maa min bɛ k'a fɔ ko diɲɛ kana dɛmɛ su ni tile fo kana fɛnw sigi sen kan a ka programme nucléaire min ye sankolo baara k'olu sigi sen kan ko yalama ko min ye musaka minnu dira a ma nanzaralakaw ni États-Unis fɛ fala ye k'a musaka donna sira jumɛn fɛ Ukraine a bɔra gɔn kelenna bila la ka kɛ sirannafɛn ye bi in na han an bɛna yan dugu jukɔrɔmugu ale ni dɔrɔgu ka taa fara mercure kan an ka douanelakaw y'u bolo da o ka fala ye min ye Mali douanelakaw ye u ka bolofara min bɛ yen n'a fɔ ma ko BMI n'o ye brigade d'intervention ye douanelakaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛnɛkan baaraw ye
wulikajɔ ni cɛsiri yaasa cogoya min na u bɛ se ka u hakili to maaninfinw n'u bolominɛw na o hukumu kɔnɔna na sa kibaruya dɔ nana d'olu ma ni awiri kalo in tile 17 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati u ka maa dɔ y'a yira sa k'a fɔ ko sigana mɔbili dɔ kɔni bɛ ka na ka bɔ an dafɛ jamana dɔ la min ye kibaruya dilaw ye douanelakaw fɛ yen ko u danganamalen don min kɔni na kamiyon in n'a filɛ bamakɔ n'a lamini na nin ye fala ye ko tɛgɛ ka d'a kan dɛ u ka mɔmɔ ka don a kɔnɔ k'a kɔnɔ a minɛn bɛɛ lajɛlen warakata ka taa lajɛ o sɛgɛsɛgɛli senfɛ min ye douanelakaw ye u taara bɔ mun kan mercure ale bɛ buteli 23 min ye fɛn cɛjuguba in ye sa n'o bɛ kɛ ka waleyaw yɛrɛ tiɲɛ ka sigidaw tiɲɛ bereke min bɛ yen n'o ye bereke 1650 ye n'o ye bereke min bɛ dugujukɔrɔmugu dilanni baaraw kɛ u y'o fana sɔrɔ a kɔnɔ o waati kelen fana na urulo n'o ye urulo min bɛ don sa yaasa ka se ka dugujukɔrɔmugu k'a kalonso ɲana u y'o sɔrɔ détonateur o 25 b'a kɔnɔ ale ni drogue min n'a bɛ fɔ ma ko chanvre indien o birikiden 17 maa kofɔlen k'a kun natɔ don ka bɔ jamana dɔ la nka a ye camion de louer k'a kɛ i n'a fɔ sa baganw de b'o kɔnɔ u bɛ k'o dɛndɛn ka na n'o ye bamakɔ komi baganko gɛlɛya b'an na sa fala ye douanelakaw ye fiɲɛ b'a ka woro ɲɛma han waleya in kɛlen bamakɔ n'a lamini na douane maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin kan ka to an ka hakili to an yɛrɛ la sabula nin fɛn minnu dontɔ filɛ nin ye dugujukɔrɔmugu kɔni bɛ kɛ ka min kɛ bɛɛ b'o dɔn drogue o b'an ka kɛnɛya k'o tiɲɛ min ye mercure ye o na kɛ min ye sanubɔla olu ka baarakɛla ye wa fana b'an ka ji tiɲɛ k'an ka sigidaw tiɲɛ k'an ka lakanaw tiɲɛ o la sa douane directeur général ba k'a b'a ka cɛdenw fo nin wulikajɔ ni nin cɛsiri ni nin baara kɛcogo ɲuman na k'a ɲini u fɛ fana u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri hali bi sabula nin ye waleyaw ye min bɛ se ka kɛ kelen min minɛ nka dɔw n'u m'u farati u bɛ porokoto ka don jamana kɔnɔ u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan hali bi min y'a to sa ko nin bɛ se ka sigi sen kan n'an bɔra bamakɔ an bɛ taa segukaw fɛ yen fala ye polisi directeur régional min bɛ segu o ye abulayi kulubali ye a ko k'a da segu n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye passeport biométrique baaraw ye a daminɛna olu ka polisiso la segu angulɛm n'i b'a fɛ ka papier in sɔrɔ fala ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'i kan ka na n'o ye o ye k'a yira fɔlɔ k'i ye musaka sara 9,000 walima 18,000 i y'o sara 9,000 o ye maa minnu da ye dɔgɔkun kelen ye kɔmuso ɲɔgɔnnaw olu comme on sont pas pressés olu b'o fɛ anw da ye an nana bi an b'a sɔrɔ bi anw ta ye 18,000 ye wari i bɛ taa sara Ecobank la olu bɛ reçu d'i ma walima bɔlɔlɔ sira fɛ ko fɛn dɔ bɛ yen ko Maxity wa Maxity i bɛ se k'a sara o la BMS fana i bɛ se k'a sara min ye i ka nina ye walima fichier individuel maa minnu bɛ yen n'olu bɛ passeport ta fala ye k'i ka tɛmɛ san 15 kan olu bɛ o ɲini fɛn wɛrɛ min bɛ yen sa i ka wolosɛbɛn i b'o fana ɲini min ye i ka carte d'identité n'o b'i bolo walima i ka carte consulaire a bɛ bɔ i sigiyɔrɔ n'i ka baara kɛcogo la wa min ye fana k'a jira k'a fɔ k'i yɛrɛ bakun filɛ nin ye i kana u k'i bugunatigɛw fana ta 6nan ye mun ye i ka furu sɛbɛn i kɛra cɛ i kɛra muso ye furu sɛbɛn i kana n'o ye sɛbɛn ka jira fana k'a fɔ i bɛ baara min kɛ n ye journaliste i bɛna n'o sɛbɛn fala ye yamaruya ni denmisɛnninw b'i bolo n'olu kan ka taa dugu la o sɛbɛn fana i kana n'olu fana ye ani denmisɛnninw ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen wa a tɔ bɛɛ lajɛlen i bɛ se segu ni maa min b'a fɛ ka kibaruya sɔrɔ nin ko in na segu n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu la sa fala ye i bɛ nɛgɛjuru sira i b'o kɔngɔ 63 41 72 fu ani 2 73 27 23 45 n'i y'olu kɔngɔ min ye polisi directeur ye n'o ye Abulayi Kulubali ye k'a bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini segu n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen na ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa cour suprême na taasibila wale ɲuman dɔn bonyamasegi ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye cour suprême ale salle min ka ɲɔgɔnyeso min ka bon n'a so bɛɛ lajɛlen ye ni maa 1000 ɲɔgɔnna bɛ se ka don o kɔnɔ o tɔgɔ dara fatɔgɔma tirɛla ni magistrat ba ye min ye baara kɛ jamana kɔnɔ fala ye cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na yan'a ka se a tɛmɛyɔrɔw fana bɛ yen ni avril kalo tile 20 in taasibila kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'olu ye baara kɛ a yirala sa k'a fɔ ko maa minnu don sa a bɛ taa se maa 11 ma muso 2 o bɛ a la chauffeur 1 bɛ a la baarakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen ye cour suprême maaw ye fala ye min ye basigi ni lafiya ni bonya ni karama kɔnɔna na sa welewelemada nana kɛ sa ka ministre min ye Mamudu Kasoge wele ko wa anw cour suprême maaw an ka baarakɛlaw olu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u tɛ se ka taa ten
n'a ma wale ɲuman dɔw ye n'a ma kuma u fɛ o la sa dugu magistrat ba bɛ fala ye min ye kiiri tigɛla ŋana bɛɛ lajɛlen min ye kiiri bolofara bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ duguma fɔ sanfɛ maa kofɔlen ninnu yɛrɛ n'u ka somaw bɛɛ lajɛlen nana an sigilen a yirala sa k'a fɔ ko min ye Fatɔgɔma Tera ye k'ale bɛ maa 11 in na tasibila ni miiri ka ɲɛsin Dr Fatɔgɔma Tera ma nin waati in na maa min ye kuma ta o ye Bamasa Sisoko ye min ye Cour suprême ye Fatɔgɔma bɔlen ye ale de bilalen don ko kunna nin waati in na yanni ɲɛmaa ka sigi président par intérim do fala ye o la sa a ka kuma kɔnɔna na a ko maaninfin i ye min kɛ o de bɛ tu i kɔ maaninfin i bɛ min dɔn i bɛ minɛ n'o de ye o la ko bi kuma ka gɛlɛ a ma nka jagoyalen don ka kuma cɛ ni muso minnu sigilen filɛ nin n'u kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u n'olu de ye baara kɛ u ye mun yiri u la o ye tilennenya ni laadiriya ye o ye baara kɛcogo ɲuman ye min ye sariya ka sinsin sariya ka tigɛ jamanadenw ka se ka lafiya greffiers b'a la cogo min chauffeurs b'a la o cogoya la plantons b'a la fo ka taa se cour yɛrɛ ɲɛmaaba kɔrɔ ma n'o ye Fatɔgɔma Tera ye a y'a ka kumaw sɛnsɛn k'u bɛrɛbɛn kosɛbɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye kuma nin kɛnɛ in kan yan min ye Bamasa ye a ko a ma nɔgɔn ko nka k'an ka dalen dɔ ko bolo min b'a di ko bi sanfɛ ko nka ko min ye ka baara kɛ ka faso dɛmɛ k'a sɔrɔ i ma mankan kɛ i ma girinkajɔ kɛ i ma yɛrɛ yira kɛ ko Fatɔgɔma Tera y'o de yira olu la a ko a ka diɲɛnatigɛ a ka baara a bɛna mun d'olu ma tiɲɛ ye bi o ye k'a yira sa k'a fɔ maaninfin i bɛ fɛn fɛn la ɲinɛ i yɛrɛ kɔ fasodenw ye danaya min da i kan min bɛ se k'a to don dɔ la a bɛ se ka yira k'a fɔ k'i sera ka faso baara min kɛ a ye Bamasa Sisoko ye nin fɔ a ko la sa min ye Fatɔgɔma kɔni ye a ye doni da olu kun dɛ doni min n'a ka girin kosɛbɛ nka u na doni minɛ u na wuli ka jɔ kɛ u bɛɛ jɛ so n'o ye Cour suprême ye k'a sinsin k'a lajɛ baara min bɛ se ka k'a kɔnɔ danaya ni tilennenya ni laadiriya la wa waati bɛɛ u n'u hakili to Fatɔgɔma ka kumakanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min don a ma jiginnen a ba sigilen baara a y'o de yira u la cɛsiri ni timinandiya min bi bɛn min ti bɛn sariya ko min o ka sigi sen kelen kan o la sa min ye Bamasa Sisoko ye a ko yɔrɔ tɛ koyi ko kɛnɛ fana tɛ koyi so tɛ koyi tɔgɔ tɛ dɛ wale o de bɛ to maaninfin kɔ o la sa olu Cour suprême baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye u ka kiiritigɛ so bɛɛ lajɛlen la belebele ni maa 1000 ni 30 bɛ don o kɔnɔ k'u ka se ka taa k'o tɔgɔ ta k'o da Fatɔgɔma la fala ye ko Fatɔgɔma tɛ ka taa ten dɛ a ye Cour suprême bɔ baarakɛbaliya la k'a bila baara sira kan tilennenya ni laadiriya ni wulikajɔ ni cɛsiri ani ka maa minnu bɛ wale ɲuman kɛ k'olu ladɔn olu ye k'a nalen nin waati laban in na fala ye min ye Cour suprême kɔnɔna na sɛbɛn mun bɛ yen n'o nana d'u ma n'o ye dossier ye 1034 u sera ka o de sɛgɛsɛgɛ san 2024 kɔnɔna na san 2025 1056 u y'olu sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ san tɛmɛnenw na 300 400 u kun ti tɛmɛ o kan Cour suprême kɛra sa n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ maaw tun b'a fɔ ko magistrat baw bɛ nana ka na u lafiya ye k'a kɛra baarakɛyɔrɔ ye a kɛra min ye kiiri tɔw olu nunanfan yɔrɔ ye maa mana sɛbɛn don sɔgɔma wula fɛ i ka jaabi bɛ bɔ ka d'i ma baara kan ka kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ i ye soli ka wuli timinandiya min ye Fatɔgɔma ye k'a y'o yira u la wa k'a tɔgɔ tɛ se ka bolo ka baara la tugun han o de la bɛɛ lajɛlen ye nin tasibila in kɛ a ye maa kofɔlen fala ye a ko kuma t'ale da maa tanu kɛnɛ o t'i kuma kɛnɛ ye a bɛ min fɔ dɔrɔn ala k'a to a kɔnɔ cɛsiri ni timinandiya ani jamana ɲɛmaaw ye danaya min da ale yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya général Asimi k'ale kɛ officier grand officier de l'ordre national ye fala ye k'a sɔrɔ bibi in na waleya in yɛrɛ kɛra kɛnɛ min kan o ye 22 septembre don ye k'o ti ko gansan ye o ma kɛ ale ye o kɛra maaw ye bi ale minnu bolo don baara in na n'olu bɛ ka baara in kɛ olu bɛ se ka jaabi minnu di k'ale ta k'a kɛ misali ye ka baara kɛ ka ɲɛ wale ɲuman dɔn min ye Bamasa Sisoko ye a ko k'a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan koyi ko nka k'u bɛ dugawu de kɛ min ye Fatɔgɔma ye a k'a bila a kun na ko a kelen tɛ maa tɔ minnu bɛ yen u ma jɔ olu fana na fala ye k'a daminɛ u ka chauffeurs la maa minnu bɛ yen n'olu ye plantoya kɛ greffier minnu ye baaraw kɛ bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ ni i ka se kama Bamasa a y'u fana fo k'u wale ɲuman dɔn bilasiralikan min b'u bolo ladilikan min b'u bolo u bɛ se ka d'u ma cogo min na wa k'u k'a bila u kunna waati bɛɛ olu bɛ se ka u wele k'u ɲininka u n'u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na baara la k'o de tun ye nin kɛnɛ in sigikunba ye
Mamadou Kasoge ale fana ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye baarakɛlaw ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko Cour suprême nin waati in na a kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ fala ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Fala ye an sɔngo denmisɛn minnu bɛ n'olu n'u somɔgɔw y'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ gɛlɛya ye a minnu bɛ n'olu ka taa kilasi 9 na sa olu ka ɲɔgɔn dan o baara hukumu kɔnɔna na denmisɛn wɛrɛ minnu bɛ n'olu ye sifinnakaw ye olu y'a yira sa ko f'u ka nin maa kofɔlen ninnu dɛmɛ ni kalan ye lajoli kalan dɛmɛ kalan yaasa buura n'a lamini ni an sɔngɔ cercle yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa minnu bɛ yen u se ka lafaamuya cogo di denmisɛnnin 40 ɲɔgɔn ko u y'olu kɔni ta sa ka yɔrɔ dɔw labɛn yaasa kalan bɛ se ka k'u kunna cogo min sifun tɔgɔlatɔ min bɛ yen n'o bɛ an sɔngɔ kɔnɔna na olu de kɛlen don ka nin fɛɛrɛ in sigi u kɔni y'a yira sa ka fɔ ko denmisɛnnin 45 min kan ka dɛfu kɛ n'olu bɛ maaw la maa minnu bɛ yen n'u somɔgɔw y'u sigiyɔrɔw bila ka na gɛlɛya kama k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ secrétaire général n'o ye Sadi Saliou Cissé ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko kalan min bɛ ka k'u kunna n'u bɛ ka u dɛmɛ o la o ye français ye mathématique physique chimie ani anglais u bɛ k'o de k'u kunna yaasa min ye faamuyali bɛ se ka bonya o la cogo di direkaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ maaw ye waati gɛlɛya ale ni sɔngɔko ka taa na sira fɛ o la sa nin kalo in tile 20 min ye jɛrɛ belebeleba kɛra préfet ale ka yamaruya kɔnɔna na k'a ɲɛfɔ maaw ye sɔngɔw ka bɛrɛ bɛn min ye jagokɛla ni feerekɛla maa 50 ɲɔgɔn ko olu yɛrɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan kitakaw fɛ usuru min bɛ yen n'o bɛ sara du yɛrɛ tɔgɔ la ani maaw ka gaw tɔgɔ la n'a fɔ ma ko tedereli ko sarali kɔni kɛlen don degun ye bi maaw tɛ ka se k'a sara o la sa mairelakaw olu y'a yira sa k'olu yɛrɛ kɔni bɛ balo ni fɛn o fɛn u bɛ baara kɛ ni fɛn fɛn ye o ye dɛmɛbagajɛkulu bɛ mun d'u ma
ani ka taxi be no ITC wala sa mairie secrétaire général ya ira sa ko kɛmɛ sara la kita yɛrɛ kɔnɔna na 15 o de y'a sara san tɛmɛnenw na k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ wala sa ɲinansan kɔni kɔnɔna na tɛdɛrɛli sarali a majamuni bɛ ka kɛ marabolo tɔw la cogo min na u fana na wuli ka don du kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se k'a sara cogo min na Tɔnbukutukaw fɛ délégation spéciale min sigira n'a kalo 9 ye nin ye n'a ɲɛma n'o ye président ye o ye an yɛrɛ kunnafoni ɲɔgɔn ye a tandina ye le challenger a y'a yira sa k'a fɔ ko baara min kɛra kalo 9 kɔnɔna na kɔmasegin ka kan o la sa mairie ye kalo 9 baara min kɛ olu ka yamaruya kɔnɔna na baaraba minnu kɛra a y'i da don o la biennale saniyali waleyaw biennale maaw kunbɛli min ye dugu yɛrɛ yelenni dugu yɛrɛ sugu labɛnni ɲamamɔgɔw sigili ani ni kɛnɛw bɔli denmisɛnninw ka motoboliba ninnu ka se ka fɛɛrɛ sigi olu la sa o bɛɛ lajɛlen musakaw n'u ye wulikajɔ minnu kɛ o sera ka sefa wari miliyɔn 170 sɔrɔ o dun ka jatew y'a yira sa k'a fɔ ko jateminɛw tun y'a yira k'a fɔ k'u kan ka wari min sɔrɔ a cayara n'o ye min ye tɔnɔkantɔnɔ ye a ko la sa o taara se fo sefa wari miliyɔn 63 ma Tumutu mairie ale kɔnɔna na Kulukɔrɔkaw fɛ yen nin waati in na ko cɛncɛnbɔ bɛ k'a to ba ale woyo fɔlɔw a bɛ k'olu bila sira minnu bɛ ni ji kan ka tɛmɛ olu fɛ sa cɛncɛn minnu bɛ ka bɔ o bɛ k'a to sa ji yɛrɛ kɔni kan ka taa sira minnu fɛ ani ji bɛ kiimɛ sira minnu fɛ min ye kɔbolo ni kɔ tintin ni ba tintinw ye olu tɛ ka ji sɔrɔ o sago la ji bɛ suma yɔrɔ minnu na sa olu ko gɛlɛyalen don maa min bɛ n'ale bɛ ji yɛrɛ ko kunna n'o ye directeur de hydraulique ye a y'a yira sa k'a bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin cɛncɛnbɔlaw ma ani minnu bɛ babɛlɛ bɔ ka se ka kuma u fɛ baara minnu bɛ yen bi n'a bɛ ka ji yɛrɛ taabolo ɲuman tiɲɛ o bɛ se ka ban cogo min na Kulukoro n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min Gawokaw fɛ yen kalanso 2 yirituru taara kɛ yen aéroport n'ale tɔn ye sifinnakaw ka tɔn ye ale baara in sigi sen kan ko sabula nin waati na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ sifinnakaw k'u sen don yirituru la min ye miiriya min ye sa n'o ye miiriya binkɛnɛma ye u y'o de sigi sen kan k'i minnu taara sa école fondamentale min bɛ Jidarakaw fɛ yen ka taa se kɛnyɛrɛye kalanso min bɛ yen n'o ye lycée Soni Alibert ye yirituru in kɛra olu kɔnɔna na a kɛnɛ ka sa sifinnakaw olu ka bolofara min bɛ Gawo kɔnɔ ale ni UNICEF olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma musakako ta nasira fɛ min ye minɛn minnu bɛ sa n'u sera ka di olu ma o ye arrosoirs ye ale ni yɔrɔ ninnu la yiri ninnu la kɔlɔsili minɛnw ani denmisɛnw yɛrɛ bɛ se k'u hakili to cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu la Kucalakaw fɛ sɔrɔ ale sugu belebeleba sigira sɔrɔ sugu in a sigikun ye sa maaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min dulatikɛrɛ min b'u fɛ sa n'o y'u ka stade municipal ye baara in bɛ ka kɛ ale kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don bololabaarakɛlaw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min sugu in sigikunba ye o ye ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilina falen-falen kɛ bayɛlɛmali minnu bɛ kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na sɔrɔko ta nasira fɛ ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛna dɛmɛ kɛ u bɛ se ka u ye cogo min min ye sifinw tɔgɔla jɛkulu min bɛ yen sa o bolofara min bɛ Kucala kɔnɔna na ale de ye fɛɛrɛ in sigi sen kan sa yaasa seko ni dɔnko o fana baara bɛ se ka kɛ a kɛrɛfɛla la cogo min na ko in daminɛna avril kalo tile 13 a bɛ kuncɛ a tile 26 nata in Kayikaw fɛ chambre de commerce ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ n'o ye Seydou Nourou Niang ye a ka golokansigi o baaraw kɛra nin kalo in tile 20 Kayi chambre de commerce la a bilara maa min nɔ na sa o ye Jaabi Dugu de ye u fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sumusumu ka ɲɔgɔn minɛ ka folikanw fɔ ɲɔgɔn ye sabula min ye Seydou Nourou ye ale mana kɛlɛ sira fɛ a mana wɔyɔ sira fɛ Kayi bɛɛ lajɛlen juraw farala ɲɔgɔn kan k'u bolo ɲɛsin a ma ko ale ka se ka baara ta ka se ka kɛ ɲɛmaa ye kalata tɛmɛnen kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ nin waati na a ka kan a ka baara ta ka baara daminɛ min ye sɛbɛn bɛ cogo min na k'olu ye o la sa marabolo ɲɛmaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jagoko kunna n'o bolofara bɛ Kayikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan sa Seydou Nourou ka bureau maa 16 bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ko nin ye baara kura daminɛnen Kayi bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna fɛn ma o ye nin ye Kayi kelen kɔnɔna na hali bi jɔnjɔn ni waleɲumandɔn sɛbɛn ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ o dira maa 4 ma maa 4 minnu bɛ yen n'olu ye médaille de l'administration territoriale sɔrɔ ɲinan san in ale kɔnɔna na jɔnjɔn ninnu bɛɛ lajɛlen dira gouverneur yɛrɛ fɛ n'o ye général de brigade Musa Sumare ye a kɛra maa minnu bɛ yen sa n'olu yɛrɛ kan ka jɔnjɔn sɔrɔ an'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ani dugudenw olu caman ziyara min bɛ sigi sen kan Sambu Kunba waliyakaw fɛ yen Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na ale ta ko 4nan baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra min ye maa kofɔlen ye n'o ye diinɛ matarafaba in ye ale nɔfɛmaaw bɛɛ lajɛlen nana sa ka bɔ Mali fantan 4 u ye tile damadɔ kɔni kɛ ziyara in na
baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra taamafɛtokaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ntɛnɛndonw y'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ ka dugawudenw ni batow kɛ jamana ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na maa minnu nana kɛnɛ kan k'u bɛɛ lajɛlen fana fɔ k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kɛnɛ in sigicogo ɲɛna a wulicogo ɲɛna wa u bɛ dugawu kɛ sa maa minnu fana nana kɛnɛ kan ala k'a bɛɛ lajɛlen se a seyɔrɔ la dɔngɔnɔw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Temena ale ye jɛkulu ye min ye poporokokaw olu ka tɔn ye min bɛ u ka commune kɔnɔna na sa o la sa olu de ye baara sigi sen kan siɲɛ fɔlɔ u ka toguna n'o ye san kɛmɛ toguna ye o la kurakurayali baara u y'o de sigi sen kan o la sa dɔngɔnɔ minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu ye Temena maaw ye u farala ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ min ye u ka dugu kɔnɔna na bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn k'o baaraw kɛ basigi bɛ se ka na cogo min na kuma tɛ nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ ko lakana kɔni bɛ ka sabati dɔɔni koro n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa sifinnakaw u bɛɛ lajɛlen de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔkun kelen kɔni ɲɛnajɛw sigi sen kan a la belebeleba fɔlɔ yɛrɛ kɛra min ye u ka toguna ni ale bugutufa o falenni u y'o baaraw kɛ min ye kɛnɛ fana ka ye u y'a yira sa k'a fɔ ko baara daminɛli don yɛrɛ sa n'o kɛra marisikalo tile 28 ye bɛɛ lajɛlen nana sa ka na toguna in ale kɔni la kurakuraya n'o y'u ka san kɛmɛ toguna in ye bulon belebele in u y'a yira sa k'a fɔ dɔngɔnɔw ka laada la ale kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ ye kiiri tigɛyɔrɔ don lajɛw kɛyɔrɔ don min ye furakɛli o yɔrɔ fana don yɔrɔ belebele don yɔrɔ min n'a nafa ka bon kosɛbɛ o la sa dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula ani ko donna ɲɔgɔn na ko min fana ye ɲɔgɔndan ye fala ye ɲɔgɔndan in o kɔni o kɛra baari de ye baari sa u y'o kɛ kalo tile 29 su k'a kɛ ɲɛnajɛ belebeleba ye k'a daminɛ kabini lazara fo ka taa se su araba konjo ma maa 300 baari talaw olu de nana ka bɔ koro n'a lamini bɛɛ lajɛlen na min ye baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen fala ye maa min kɛra fɔlɔ ye o kɛra Mamadu Kasoge ye ale bɛ bɔ Andumanganbekaw olu fɛ yen ale de ye bɛɛ lajɛlen da filanan sa o kɛra Jɔnkuna Sagara ye ale bɛ bɔ Tungurukaw olu fɛ yen min ye filanan ye o kɛra Sulemani Sagara ye o bɛ bɔ Orokorokaw fɛ yen naaninan o kɛra Andomeyi Gindo ye ale bɛ bɔ Kurusugokaw fɛ yen nin y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye lajɛ in kɔni ye nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka don a la min ye toguna in ale la ɲɛnamali denmisɛnnin minnu ye nin sigi sen kan sa Segu gouverneur kɔrɔ n'o o ye Georges Togo ye ale de y'u senkɔrɔma don kosɛbɛ baara in na ɲinan ta o fori la cogo min y'a yira sa k'a fɔ ko san wɛrɛ ta ko fana fana kɛ ten fala ye an tɛ dɔngɔnɔw ka ja dɔ lajɛ min ye toguna kurumokale ye sini an na siɲɛ ta lajɛ. n'an bɔra ye an bɛ taa Abuzakaw olu fɛ yen min ye SMSS ale directeur ba n'o ye Isaka Kone ye ale bɛ taama la baara min n'a taar'o la yan'o daminɛ cɛ sa an ka lasigiden min bɛ Nigeriakaw fɛ yen ni o ye Cheikh Umar Kulubali ye n'an b'a wele ko COC ani o ye ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ Nigeria kɔnɔna na sa olu kibaruyaw ka se ka olu sɔrɔ maa minnu bɛ sa ni olu fana bɛ bibi na n'olu ye IS ka denw ye k'o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Isaka Kone a y'a yira ambassadeur la k'a fɔ a nakunba yɛrɛ ye min ye jɛkulu minnu bɛ n'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bibi na o jɛkulu minnu bɛ farafinna kɔnɔna na an fanfɛ bolo o kumatigi kɛlen don Mali ale ni Laginɛ ye Kuala Lumpurkaw fɛ sa lajɛ min kɛra ye
wasa tara ka don Mali DG la no o ye Isaka Kone SMSS DG ko ale ka o kumatigiya kɛ ani Laginɛ k'a daminɛ san 2025 ka taa bila san 2027 la baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Genève-kaw fɛ yen o la sa yanni kimɛli cɛ a ka kan sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ farafinna yɛrɛ bolo Kuala Lumpur lajɛ min fɔ octobre kalo san 2025 u kana ka n'o kimɛli kɛ Nigériakaw fɛ yen kɛnɛ in kan sa Mali bɛ yen cogo min Laginɛ bɛ yen Ghana ale fana bɛ yen o cogoya kelen in na min ye farafinna tɔgɔ la sa nin jamana saba in olu kɔni kan ka jɔyɔrɔ fa o ko kɛnɛ kan min ye bolofara ninnu ye n'olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa ma minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla nin waati in na a n'u ka hakɛw kale jateli Isaka Kone a yirala k'a fɔ ko ale y'o wane ye maa min don maa laminen don kosɛbɛ fɛɛrɛ bɛ se k'a to olu ka baara bɛ se ka kɛ hakɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ o fɛɛrɛ jɔnjɔn b'a bolo a kan ka o laseli kɛ Nigériakaw fɛ yen baabu in n'o ye tile saba baabu ye kuma kɔni ale bɛna ta kɛnɛ kan Cheikh Umar Kulubali n'o ye COC ye a ko k'a ye faamuyali kɛ ko la a b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye lasigiden ya baara min b'ale fana bolo baara kɛ cogo min na a ye ɲɛfɔli kɛ Isaka Kone k'a yirala sa k'a fɔ ko min ye jamanadenw ye u bɛ laɲini minnu na olu fana bɛ k'o baara kelen de tintin sabula général d'armée Asimi ye min f'u ye maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u kana ɲinɛ a kɔ o y'ale ka baara fan ye maa fila in fala ye u ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye Isaka ale ka baara olu bɛ daminɛ bi yan'o de cɛ sa a ye nin baara in kɛ o b'an bila ka na kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen fala ye min ye Sénégalikaw ye ntɛnɛndon jɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan lakanako ni bɛn ni kelenya sinsinna farafinna o tako 10nan baaraw daminɛna min ye Sénégal jamanakuntigi ye n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye a ko bi ko fo bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma koyi farafinna farajɛla diɲɛ fantan naani bamanjɔlen jugu wale kaba kulɛne ka ngara dali min daminɛ nin ye u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min Mali yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan min ye Ablaye Diop ye ale kan ka kuma ta cɛncɛn fo ka jamanaw olu kɛnɛ ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka ɲɛsin bamanjɔlen jugu wale kabaw ma ani hakilinaba min b'a la a na o da maaw tulo kan Guinée équatoriale kaw fɛ Pape Léon 14 ale sera yen kunungo nin bɛna k'a ka munumunu salo kuncɛli ye farafinnakaw fɛ yen a nalen a taara Algérie an ninnu kan ka taa sa ka taa lajɛ kɛlɛ min bɛ sen na ye o bɛ se ka ban cogo min an ninnu kan ka taa sa ka taa lajɛ kɛlɛ min bɛ sen na ye o bɛ se ka ban cogo min kuma tɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni tiɲɛ olu ye sɔrɔ ko ta na sira fɛ a bɛ taa se sa euro wari miliyari 4 fo ka taa se miliyari 6 ma ko olu de kɔni y'o de degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na ko wa k'a ma ban fana sabula halisa bɛɛ sigilen don ka ninnu lajɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko kunun sɔrɔ sa Trump y'a jira sa ka fɔ ko kɛlɛ ban ni marifaci jɔli ko k'o kɛ damadɔnbali ye nin waati in na fɔlɔ kumaw kɔni bɛ sen na o ni Irankaw ni ɲɔgɔn cɛ Islamabad Pakistan ale fa b'a kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ ka kɛ sa min ye kunungo ye a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye a y'a yira sa ko min ye kɛlɛ kɔni ban ni o mɔnɔbɔli k'o ye jagoya ye Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛ kan ka sigi sen kan yaasa kɛlɛ marifaci jɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko ka o lajɛ ko nin waati in na min na marifa tɛ ka ci kɛlɛ jɔlen k'olu kɔni ka mugusow fa k'u ka minɛnw labɛn ko wa fana k'u b'a dɔn k'a fɔ ko Iran fana y'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ ko nka k'a man ka bi maa sigi ka kɛlɛkɛminɛn bɔ a nɔ na k'a fɔ k'i bɛ taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ tuguni ko yanni bɛnkan jɔnjɔn o ka sɔrɔ Japonkaw olu tun kɛlen don ka degun min don marifa feereli la u ka jamana kɔnɔ k'u y'o wuli min ye diɲɛ kɛlɛba filanan o kɛlen kɔfɛ a kun yirala sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔ kun sigira Japonkaw fɛ olu kun ko k'u tɛ marifa feere tuguni nka o y'a yira sa k'a fɔ ko waati dɔ kuma sera diɲɛ bɛɛ bɛ k'a feere cogo min u yɛrɛ bɛ don marifa feere la ten wa gɛlɛya minnu tun bɛ marifa sɔrɔli fana na u bɛna o sɔnɔgɔyaw kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ma minisiri min bɛ yen n'o bɛ baara ko kunna États-Unis kaw fɛ yen n'o ye Lori Chavez Deremer ye ale y'a yira sa k'a bɛ walan sɛmɛ ka bɔ Donald Trump ka gouvernement kɔnɔna na maa kofɔlen kɔni y'a ka sɛbɛn ci ka taa u ka Maison Blanche la k'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ nɔminɛliw b'a nɔfɛ sabula k'a ye baara min kɛ k'a kɛcogo ma ɲɛ kalo 13 a y'o min kɛ gouvernement kɔnɔna na k'a ka baara a man ngolo sen fa maa minnu bɛ yen sa n'olu ye tunkarankew ye ko min ye 7,900 ɲɔgɔn ko o de fatura sango wulikajɔw olu kɔnɔna na ani san 2024 kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye polisiya baaraw k'olu kɛ ka sira ka kangara da maaw ɲɛ siraw kan u ka jamanaw kɔnɔna na u kana se ka kɔgɔji tigɛ k'o tɛ a fura ye Nations Unies ko hakili jagabɔ bɛ nana kɛ o de ka don nataw olu kɔnɔna na an bɛ segin ka na so an bɛ taa Mali farikolo ɲɛnajɛ ndolanci o soba kɔnɔna na kunungo maa min gagné kalata la n'o ye tɔn ɲɛmaaya kalata ye Moazu Sise n'u b'a wele ko Baba Sise ale n'a ka tɔndenw maakuraw olu kɔni taara sa Fédération Malienne de Football la ka taa yɔrɔ lajɛ baara a latɛmɛna u ma
kene nga mi fédération secrétaire général ye no ye Sidibé Kay Magasa ye ale o bisimila ka donu ye wo misembela jile kono ka yoro bela jile yurula mi nye fere ni dabali mun ga sika sigi senga ka seko ka baraka ka nya ko nya fuye kene ka Keba Jalo Tumei ale min soro président ka kuma la anga jaka o lameno e Moazu Baba Cissé ya sira ya pour que ka bara damne officiellement élection nyuma temena ala ye mo ka danaya dankan ninga jama pour que nga seka Mali Ballontan la tanye alibi ka Mali Ballontan développer et aussi fait ayin nana bi pour que nga don bara bena boloda chukumi secrétaire général ka nyefoli kanyi fem munu be fédération kono bi kata administration kunda kata barakelaw munuma nofe kata musaka kunda kata compétition kunda kata charia kunda donc en temeno an yulu lajɛ ɲɔgɔn fɛ o sen fɛ ye laɲini kɛ ka gafe dɔw fana sɔrɔ bolo min o di siwju ma u k'olu labɛn ka diyan donc o kɔfɛ an ye donna ka mɔgɔw fo an ye bureau bɛɛ visiter o sen fɛ an sera ka kuma mɔgɔw fɛ ka o rassurer ka f'u ɲɛna ko an nana baara kama o baara y'an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ inchallah donc an bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔw ye o ye mɔgɔw ka u muɲu mɔgɔw k'u muɲu ka baara kɛcogo lajɛ ka baara lajɛ baara mun don c'est pas tile fila baara tɛ a baara tɛ se ka ye sinikɛnɛ dɔrɔn mais actes de bɛ poser mun b'a yira o la ko yɛlɛma bɛ ka don kow la mun b'a yira o la ko ninnu actes minnu poselen filɛ nin ye olu résultat kalo damadɔ san damadɔ aw bɛ n'a ye parcours donc o de ye n bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye u ka muɲu u ka an lajɛ baara la u k'an critiquer ni mun ma ɲɛ u ka an fo fana ni minnu bɛ ka ɲɛ pour que ɲɔgɔn fɛ an ka se ka an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka Mali Ballontan lase yɔrɔ la a ma deli ka se yɔrɔ. C'est Fédération Malienne de Football a Nyamakura o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira ma Ana Jara Fala Keta ni ne yɛrɛ Kasim Traoré fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman k'an ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra